État de c'est l'État quoi. C'est l'État de l'État du rôle. Moi j'ai un cousin commissaire là. Lui zone minado farawa à Djarata mon frère. Tra datu. Ay 3 jours de gars déféré quoi. Mais 2 semaines après c'est kana pour ce que na kana faire du numéro quoi. Je comme du numéro ko du datu numéro non. Il y a 2 semaines. Tu as vu on a du numéro non. Ça c'est n'importe quoi ouais. Vous savez jamana c'est chéri jamana fait jamana. Sharia dɔw de tun bɛ boli Mali la fɔlɔ olu tɛ ka boli bilen parce que ni kun ye mɔgɔ faga condition dɔw la i fana bɛ faga mais depuis olu banna jɔn y'a ban ɲɛmɔgɔw olu de tilala ka i ban u banna anw de la quoi u banna dugumamɔgɔw de la quoi parce que eux mêmes ils sont déjà sécurisés olu sécurisés len don mais an mun b'an sen kan anw de ma sécuriser an mɔgɔ gansan anw de ma sécuriser an bɛ se ka sécuriser cogo di n'olu tɛ politique fɔlɔfɔlɔ mun kun bɛ yen n'o kun ye n'i ye mɔgɔ faga et pour et dent pour dent depuis o bɔra yen sisan k'an bila an yɛrɛ ma olu la kanalen don maintenant anw de bɛ faga n'anw fagara a kɛra anw de la a banna. justice k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sariya min mana ta sariya ka boli mɔgɔw kan tant que mɔgɔw b'a dɔn sariya bɛ boli u kan u tɛ sɔn k'u bɛ ko la u tɛ sɔn parce que min mana minɛ u bɛ bila kaso la donc u bɛ mɔgɔ la ɲɛ u tila k'o bila a tɛ dabila. ne y'a jateminɛ n'a fɔ fɛn dɔ don u politique sen b'a la quoi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. C'est-à-dire insécurité a ka bɛ yen ne yɛrɛ bolo tɛ o dɔw b'a fɛ n mago bɛ wari la crise min bɛ yen crise fonction de bɛ na ni insécurité ye parce que bɛɛ b'i profiter n ka dɔ sɔrɔ dɔ bɛ dɔ sara ka taa dɔ kɛ dɔ bɛ dɔ sara ka taa dɔ kɛ bɛɛ diminen don bɛɛ girilen don. Bon bi mɔgɔw bɛ ka wuli ko insécurité parce que fagali kɛra Bamakɔ bi mais nord la fagali joli bɛ kɛ yen mɔgɔ joli somɔgɔw fagara ka fili cɛncɛn ka taa k'a to. Bi c'est vrai que Alimami sara o bɛɛ de ɲɛkɔrɔ mais nord la mɔgɔw bɛ ka sa an somɔgɔw minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka sa u bɛ kɔ baganw ma k'u faga ka taa k'u to yen on a des frères militaires minnu fagara foyi mais moi je pense que pas parce que bi silamɛw wulila Alimami dɔ fagara k'o kɛ ko sugu dɔ ye mais je suis pas d'accord mɔgɔ wɛrɛw sara ka tɛmɛ. minnu kan ka surveiller minnu kan ka baara kɛ mais n'olu yɛrɛ taara k'u jɔyɔrɔ kɛ olu talen don base dɔ fɛ o ye wariko turu ye chaque fois n'i ye nin kɛ tan wari bɛ minɛ n'i taara tribunal la i bɛ nin di a ko bɛ datugu n'i ye mɔgɔ faga fa b'a la ou bien a man kɛnɛ an b'a labila kuma min kɔrɔ n'i taara polisi la fana c'est comme ça polisikɛ b'i ka wari minɛ na ne b'a négocier n bɛ nin kɛ tan i bɛ taa ta i bɛ taa ta o bɛ ban.